Anga fulini wale nyundo be ka lase au mo maliko na ani maliko ka minnu be ni maina keme ka nyamada ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu ya bise sora ufe Shirifla TV bamananga kunafuni na mimi wala like au ye malikunga ni jien fan wala kunga mbafa yongoni ya kumasele bakuruba kunafuni ye fly Mali silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali silamadina nyama ka faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyora Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara akademaya la bangoni jangine bugula Club des Amis jangine namakiri utangu me bonyala ye kabunya maseginge aye kalaba kaduga unyene afe ubara ukera Shirifla duba kono bangoni jangine bugula Adima PSSJ fanganyini ndo bulo fara mime sigida sabana na ukarandre politiki kera minzebe biro abi kura ya ademba ya kumbe Adima PSSJ nyema babulu Bamananga kunafuni na kumabao ye nunu ne minu ni nebe na duni nyonje wala au dangana. Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyama faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyora Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara ye tonde do bismillah Club des Amis jangine namakiri unane kundo bonyana Shirifla duba kono kaduga unyini karamogo fe ninga laba ka wale nyumando akabulika jow ni chesiri bawla Mali jamana kolo sumanina ani Silamaya dine ere asebekoro la pasalila aka maya famba bena omimo asembe wiye bonyama seginge aye attestation de reconnaissance wale nyumando do yo tengu ala kalaba ka dumbulu feneke lutu sidibeye obara ushire ya anga jaka nyamada sorolumbe Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyamoka faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyajoyoro Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara kademaya la bangoni jangene bugula Shirifla duba kono Club des Amis jangene namakire mwauna ngume bonya dela bonya mindo kabunya maseginge aye akawulika jow ni chesiri bawla Club tonde unye jamana ye jiema ye ode ato zegeri dala jangine namakire kanubaw nube ni ndo ingono ko Club des Amis jangine namakire uyuka ni sodia jira unizamzami yo nyeke lila nani nye Shirifla duba kono Ambe farala nyonga ngula ina kana foli di karamogo maka duwa kai ayeka duwa kai wala sa ala kana nga demba ya sabati ala ka jamana en kolosma asira o conseil yamna ala ka jida bulu ala ka ke sinin kene a diara ya bena mafana wole mbene bulu kala se an balman islamé de bela jelema u bega fara nyonga an fle ka min nyon keni ba yin islamé muso bela jelen fe bega fara nyonga dien kono mali koka ka duwawu nyini kana duwawu nyini karamogo fe de ka duwawu kana ka dembaya bela jele ala kan sigi here la kan wuli here la bon balma ni kanuni ala ko de ansia ezara e minge Mali anti sega sara soro parce que mun mande do o de ansia an jangine sababu nyuma donc fe ma on da ko ni ka fo o ala ka sijan kene adi aidrama ala ka Aidara ke mogoy min te tunu diɲɛ kɔnɔ bilen an b'o duwawu de kɛ ala ko o kɛ a ka alaya kama Bonya inzeve zamzame yula Club des Amis jangine namakiri uye bonya maseki jonjon do tengu Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara la attestation de reconnaissance asebembe minga ni bonya maseki attestation yimi tengu ela Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara neye Silamaya demeto ansaru nyajoyoro ye Mali Silamadine nyamoka faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyema ani Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema kasabu ke ika chesiri bawye kanyeshi Clubula deumo umada umo labana ka dombolo feneke ngani yajira do Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara ye vraiment alhamdulillah am ala fo kala barkada ani sonjole bado ske anana nga seydi fo kana nyeda kan kana soro bashi fo itala ya famu donc en content no trop parce que ramade karamo Haidara ni karamo de ko joli bi la don ko dusuku mi la ibado ko Haidara yala ka yamaru donc anana kana do kan yamaru ali bisi jani kena ala ko danama karamo Haidara nyogon ti sorobli jariyu ama jayu Haidara ay munke iseka ke
mun kɛ i tɛ se k'a kɛ e ni ne an tɛ se k'a kɛ donc anw bɛ Ala de fo parce que Ala y'anw garisɛgɛ Haidara la, anw tilala ka k'a fɛ tuguni an n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen dɔw ye kira Mamadu ye mais u banna kira la ka ban somɔgɔw la bon anw ye Haidara ye wa anw kɛra fɛ an kɛra ka jɔn ye a yɛrɛ sɔnna an na vraiment an bɛ Ala fo k'Ala barikada. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ka seereyaw caman dira sababu ɲumanw minnu sɔrɔla tɔndenw fɛ ni a se yɛda Sherif Usman Madane Haidara ka ŋaniya ɲumanyaw ye da sera olu mɔ kɛnɛ kan ni ka sɔrɔ ka baara kuncɛ ni dugawu don ye min laɲinina tɔndenw fɛ jango tɔndenw ni tɔ yɛrɛ bɛ se ka sabati. Farafina kuna wolo farajela kuna wolo wali judo kutudo Sherifuna. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Kulubalilakaw ka denbaya la Sotibakaw fɛ yen Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madane Haidara denmuso Seyida Makɔrɔba Haidara san 20 ani san 4 a y'o sɔrɔ ɲɛnamaya la o de kosɔn kanuɲɔgɔnw teresiraw bɛɛ lajɛlen bɔra Kulubalilakaw ka denbaya ni Sheriflakaw ka denbaya ka ɲɔgɔn sɔrɔ Septembre kalo tile 18 Salifu Kulubali ka denbaya la ka jɛ ka san 20 ani san 4 sɔrɔli ɲaɲani kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru bɔra Bamakɔ fan 4 bɛɛ lajɛlen la ka ye a kɛnɛ kan Umu Jabi ani Mohamed Traoré olu tun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la. Septembre kalo tile 18 an karamɔgɔ denmuso Seyida Haja Makɔrɔba Haidara ale bangena Sherifla duba kɔnɔ o de hokumu kɔnɔna na san o san ka bɛn nin donba in ma Jelibugu Ansar Comité ka fara Sotiba Comité Ansaru kan ani Salifu Kulubali n'a ka denbaya ka fara Club Asita Haidara dit Makɔrɔba u bɛ jɛ ka kɛnɛba sigi ka kɛ nisɔndiyali kɛnɛ ye ani yafarahali kɛnɛ ani duwawudon kɛnɛ ka ɲɛsin an ka Seyida ma ɲinɛnta ka bɛn arabadon ma Septembre kalo tile 18 san 2019 mɔgɔw bɔra fan caman fɛ ka na an ka Seyida ka anniversaire ɲɛnamaya Sotibakaw fɛ yen nɔ a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan k'a daminɛ an ka Sheriflakaw an karamɔgɔ Seyid Ibrahim Haidara ani Seyid Ahmed Tidiane Haidara ani maaba welelen caman wa karamɔgɔlakaw de ni anniversaire in kɛnɛ nun don ni Fatiya tali ye ani Salatul Fatihi mɔgɔlɔba foda tɛ kulobu jama bolo kulobudenw jɛra ka min don da ko n k'a fɔ o de ye nin mais an ti bɔ kuma na fo n k'a furucɛ ɲuman fɔ n'o ye Salifu Kulubali n'i y'a mɛn muso ɲagalen furucɛ ɲuman de b'i kɔ Salifu k'a Kulubali ko mɔgɔ bɛ fɔ yɛrɛ ye ci ɲuman na k'a ye faw kanu cogo min na n'a kuma denw kanu k'an kun bɛ siga ka kanu na komi a ka kanu de juguyara denw ta fanfɛ ka tɛmɛ fa kan k'a Kulubali maaba welelenw bɔra k'u ka folikanw an'u ka nisɔndiyalikanw an'u ka duwawudonw ka ɲɛsin an ka Seyida ma Makɔrɔba ale min y'i to san 20 dɔnna ka san 60 baara kɛ an b'a fɔ k'a barikada san 20 dɔnni baara kana san 60 baara o ye mun ye a jɔra musoya jigi kɔrɔ a bɔra mɔgɔ minnu na belebele minnu na a y'u jogo ta a yɛrɛ kɛra wajulukɛla ye ka mɔgɔ bila sira ɲuman kan a bɛ min fɔ a yɛrɛ y'o kɛ sira bɛɛ kan mɔgɔya sira kan furuso la o la an b'a fɔ k'a barikada vraiment an nisɔndiya nɔsu in na hali an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min nisɔndiya bolo wa nisɔndiyali fɛn caman dira an ka Seyida ma ni anniversaire kɛnɛ in kan alhamdulillah bisu in na ala foli ni ala barikadalen an bɛ an ka nisɔndiya yira ni kɛnɛ kɔnɔ a nisɔndiyalen don ala fo kɛnɛ kan a barikadali kɛnɛ kan ni an dɔgɔmuso ale ka sanyɛlɛma ye an filɛ o nisɔndiya o ala fo ani o ala barikada kɛnɛ an bɛ o de kan alhamdulillah an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Jamiatu Ansarul Islami tɔnden minnu farala ɲɔgɔn kan ni hakilila in baara kɛli la ka fara a ka du yɛrɛ kan ani kanuɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ a la minnu kumana ani minnu ma kuma an b'u bɛɛ fo jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu kumana ka seereya kumaw kɛ ka bonyaw segi a sigiyɔrɔw la an bɛ u fo n'u ka sigiɲɔgɔnya ɲumanya ye ala ka ni u sara komi laada don san o san ni ala ye nin don yirana an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani an kanubagaw ani an ka famille yɛrɛ fo ka taa se famille Sherifla yɛrɛ ma an bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin don in ka nisɔndiya yira
komi anw tɛ kumakɛlabaw ye an ta ye foli de ye an bɛ fɔlɔ ka foli kɛ an kanubagaw ni an dɛmɛbagaw la mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ nin baara in na an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ caman de y'an dɛmɛ k'a daminɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔfɛ u bɛɛ de y'an dɛmɛ nin baara in na an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ foli ɲɛsin an yɛrɛ ka famille fana ma parce que o fana y'an soutenir u y'an dɛmɛ nin baara in fana na n'o ye famille Kulubalila yɛrɛ ye k'a daminɛ village la fo ka se yan yɛrɛ ma an b'u bɛɛ fo ka sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka foli bɛɛ segin Sirifila yɛrɛ ma k'an fa yɛrɛ fo n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye an bɛ duwawu de kɛ sida ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di Seyida Makɔrɔba Hayidara ma an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw fana kun bi kɛnɛ in kan k'a daminɛ zikiridalaw la i n'a fɔ zikiri solo champi ale ye kɛnɛ in ɲɛnamaya kosɛbɛ n'a ka zikiri dumanw ye Mali jamana a bilama degun bɛ a kɔnɔ o de kadara kelen fɛnɛ kɔnɔ Bamakɔ dubaw minnu ye tu tigɛ ni o ye ɲarew ni turew ni darabew ye u ye alikuranna kalan belebele labɛn ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 28 ye a kɛra Bamakɔ Misiri gale kɔnɔ silamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye an ka ɲininikɛlaw minnu kun bɛ o ye Boubacar Traoré ani Ibrahima Kulibali u ka sɔrɔli filɛ nin Alisilamɛw bɔra yɔrɔ caman na ka se ka na Bamakɔ tigiw ka wele jaabi kɛrɛnkɛrɛnna ni olu kun kelen do ka hakilina ta ka alikuranɛ kalan dɔ sigi sen kan min b'a to lafiya a bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na o kuranɛ kalan in a kɛra Bamakɔ Misiri kɔrɔnin na ka maaw hakili jigi k'a fɔ yen ne Bamakɔ Misiri fɔlɔ yɛrɛ na a cokolen do Bamakɔ suguba yɛrɛ camancɛ la an ye kuranɛ kalan in bolola bi hɛrɛ don ko jamana kɔnɔ ni jamana gɛlɛyara surakaso 2 ani ɲare u b'u ka moriw wele u bɛ duwawu kɛ jamana ye komi o y'u ka baara kɔrɔ ye ni ɲinɛ an bɛ wagati min na sa jamana gɛlɛyara fitinɛ bɛ senna fo ka bɛn tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a ŋaniya ka kuranɛ kalan bi ka a ɲini Ala fɛ an ka jamana bɛ bolo min kan ni fɔ ka bɛn minnu kan bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ sigikafɔ minnu bɛna kɛ Ala ka sigikafɔ in kɛ daminɛ hɛrɛ la k'a kun cɛ hɛrɛ la fɛn fɛn bɛ maliden fɛn fɛn kɔnɔ bɛɛ ka n'i ta fɔ a ka kɛ sababu ye an ka jamana bɛ ka kɛ bɛɛ bolo min kan a ka bɔ bolo kan an ka jamana a ka na a tun bɛ togo kɔrɔ min na kɔrɔlen jamana in ka na sigi o togo kɔrɔ la an ye kuranɛ kalan in dabɔ o de kama ka wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana walasa jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka bɔ o kɔnɔ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ wagati min na o tɛ ɲɔgɔn sama sama wagati ye o ye fɔ ka bɛn wagati dan ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana bɔra dingɛ kɔnɔ wagati min na o kuma n'an bɛ sɔrɔ ka fɛn minnu kɛ sa ɲini an bɛ sɔrɔ k'olu ɲini an kɔni Ala deli bi Ala k'a kɛ a ka Alaya kosɔn an ka jamana a k'a bɔ bolo jugu kan jamana kɔnɔdenw ka fɔ ka bɛn d'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye kuranɛ kalan in dabɔ de kama wa an ka laadalamɔgɔw minnu fana kun bɛ a ko kɛnɛ kan olu fana y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni hakilina ɲuman tali min kɛra Bamakɔ tigiw fɛ an bɛ Ala fɔ k'a barikada ka sali kira ɲuman in kan nin ye kɔrɔlenko de ye ɲare ni sirakaso 3 bolo n'i y'a mɛn k'a fɔ ko Bamakɔ jidira k'a bonya misiri fɔlɔ min bɛ yan ni duwawu kɛra a kɔnɔ o ye nin misiri kɔrɔnin de ye donc ka na ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka na k'u bɛna duwawu kɛ jamana ye fujinen bɛ jamana kɔnɔ ko yarabi yama Ala ka fujinen ko Ala k'a dufa o ye fɛn ye o nisɔndiya tɛ ban jamanadenw na surtout anw ɲamakalaw anw bɛ duwawu kɛ a nana kun min kama n'o ye duwawu in ye k'a fɔ jamana in ka suma yarabi yama an b'a ɲini masa Taala fɛ nin ka k'a sababu ɲuman ye ka jamana in sumaya an bolo an bɛ Ala fo k'a barikada ka duwawu kɛ kira ye a ka yafa jamana in ma a ka hinɛ na a ka duwawu k'an ye an ka jamana ka sumaya kiraba in yɛrɛ kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam ko jamana tɛ se ka taa jɛ ka fɔ kɔ jɛ ka fɔ min nanen bɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i miiriya fɔ pour que an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o jɛ ka fɔ min bɛ yen an t'a ɲini maa fɛ maa ka to kɔfɛ hamina kuma o kuma b'i kɔnɔ i kana fɔ n'i y'a fɔ solution dɔ bɛ sɔrɔ a la ka se k'a kɛ ka jamana taa ɲɛfɛ nka ni bɛɛ y'i sigi n'i kɔnɔko ye ko an ka jɛ ka kuma e mana kɔfɛ e tilala kɛ e mana ko i bɛ fɛn wɛrɛ fɛ o tɛ bɛn ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni misiri yɛrɛ sigira sen kan depuis san 1300 wagati nga k'a dilan k'a kɛ kura ye o kɛra san 1997 wagati an bɛ duwawu de kɛ ko Ala ka bɛn ani keleya sabati an ka jamana kɔnɔ
Amina yarabi fanga ɲini dɔ adema PASJ bolofara min bɛ sigida sabanan na u ka rentrée politique kɛra rentrée politique a kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 28 sibiri ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye bureau falen ye o fana bi kɛ a senfɛ a yirala fana k'a fɔ tɔ dɔw fana donna fanga ɲini dɔ kɔnɔ ka fara adema PASJ kan denbaya kun bɛ fanga ɲini dɔ ɲɛmaaba bolo Kafune Bacili ni Sama Tarawele kun bɛ Sheriff Latibe Jabarani tɔgɔ la. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan diden fanga ɲini jɛkulu fɛ u n'u ka ɲɛmayasoba ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ don fanga ɲini jɛkulu adema PASJ ka baara bolodalen do hukumu kɔnɔ ka se ka na fanga ɲini jɛkulu adema PASJ ani a tɔndenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen hakili jigi fanga ɲini jɛkulu sigi kan a n'a ka baara bi dangɛnɛmaya sariya minnu hukumu kɔnɔ walasa tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fa o sira fɛ politiki ko binakun kan fanga ɲini jɛkulu adema PASJ ɲɛmaaba professeur Cɛmɔgɔ Sangare fanga ɲini jɛkulu in ka lajɛrɛba kɔngrɛ min tɛmɛna a y'i da don o kɔrɔfɔ kumabaw la bɛn kɛra fɛn minnu kan ni ka ɲɛfɔli kɛ o la ani fana laɲiniba min makɔnɔnen do a bolo ka sanga ni wasadensigi kalata nata ye a y'o fana walawala a ka tɔndenw ye yanni ka sɔrɔ ka ɲiningali ni jaabi hukumu bange min sen fɛ ɲiningali caman kɛra a la u ka fanga ɲinitɔn bolofara tɔndenw fɛ min cogolen do Bamako sigida sabanan kɔnɔ adema PASJ section 3 musolakaw ka ɲɛma n'ale de fana ye Bamako sigida sabanan ɲɛma muso ye a ye hakili sigi di u ka fanga ɲinitɔn ɲɛmayaso ma k'a fɔ musolakaw ka dɛmɛɲɔgɔnya tɛna kɔtigɛ fanga ɲinitɔn in cɛlakaw kɛrɛfɛ walasa ka se ka ninkura fiɲɛ fanga ɲinitɔn in na k'u cɛ jɛɲɔgɔnyaw kala bɛn ni kelenɲɔgɔnya ka sabati tɔndenw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye laɲiniw ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. N y'a fɔ cogo min ka n'a lajɛ parti bɛ cogo jumɛn na commune 3 kɔnɔ est-ce que réunion bɛ kɛ est-ce que mɔgɔ b'an bolo halisa n'i ye mɔgɔ wele réunion na u bɛ taa réunion na nin bɛ mais a kɔnɔna na fɛn minnu kɛra fɛn minnu bɛ na kɛ min bɛ kɛ sini min bɛ kɛ sinikɛnɛ congrès b'o de cadre kɔnɔna na congrès bolo dalen do musow ta jeunes ta ani conférence parti fana ka conférence san o san o kan ka kɛ o fana bolo dalen do donc o bɛɛ de fɔra ɲɔgɔn ye kɔnɔna na mais fɛn min kɔni an bɛ se ka barika da Ala ye min kan commune 3 kɔni kɔnɔ an seko ye min ye adema ko la bɛɛ bɛ k'o kɛ donc n ye kuma ta musow tɔgɔ la k'a yira musow adema kɔnɔ i ye musow wele sanga ni wagati u bɛ wele jaabi o timina ka di u cɛ sirilen do bɛn ni kelenya u bɛ an bara an ye bureau sigi k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la adema Ala barika la n'i b'a la commune 3 kɔnɔ n y'o de fɔ i ye musow wele sanga ni wagati su ni tile n'i y'u wele u bɛ wele jaabi mais comme jamana den bɛɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba gɛlɛya bɛ bɛɛ kan o sababu ye mun ye kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ a kɛlen bɛ ka bɛɛ degun baarako gɛlɛya bɛ yen baloko gɛlɛya bɛ yen donc musow tɔgɔ la ne bolo ni bɛn ni kelenya sinsinna n'an y'an cɛsiri ka baara kɛ an bɛ se ka fura caman sɔrɔ o la mais tant que an ma bɛn an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka baara ɲuman kɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ n'an m'o baara ninnu kɛ a bi gɛlɛya. A kɛlen kɔfɛ k'a ka tɔndenw bisimila minnu bɔra section 3 sous-section bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na nin kɛnɛ yan ka tɔw wasa fanga ɲini jɛkulu adema PASJ section 3 secrétaire général n'ale de fana ye Bamako sigida ɲɛmayaso ma ɲɛmaaba ye maire Adama Sangare a y'a ka wasa jira n'u ka ɲɛmayaso bureau exécutif ka yeli ye kɛnɛ kɔnɔ sanni ka sɔrɔ ka labana ka tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen su ka kɛ bɛn ɲɔgɔn dɛmɛ ani kelenɲɔgɔnya kan min bɛ kɛ sababu ye u ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka b'u ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ laɲiniw ka sɔrɔ. An bɔra congrès laban min na congrès duurunan a kun y'a fɔ comité exécutif n'o ye parti ɲɛmɔgɔso ye a ka yaala an ka section 55 ni ɲɔgɔn cɛ ka taa parti ka taabolow fɔ ka taa jamana ka kumaw fɔ parti kan ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min na tɔndenw kan ka kolonso ɲɔgɔn na don min na k'olu ɲɛfɔ walasa parti ka se ka taa ɲɛ a ko kun jɔra donc a daminɛna bi parce que président ka programme m'a permis a ka na or a b'a fɛ section fɛn o fɛn bɛ yen ni réunion bɛ kɛ a yɛrɛ ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako commune la donc o de la nana bi an kun ye minnu fɔ ka kɔrɔ congrès la a y'o fɔ jamana bɛ taabolo min na bi gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ a da ser'olu ma adama jɔyɔrɔ ye min ye a da ser'olu ma
dialogue kum be sena na ka sika jamana basigi ada seruma adama jawre mi ada seruma maintenant aya nyini fana an kan ka dimsunu nga bureau pram sigi muso ka bureau pram kan ga sigi dogo kun flo dogo kun saba kono 12 13 14 octobre dimsunu ku bulu nyoma muso ku bulu nyoma wala sa anga parti amba don ka fo Mali parti belebele mbe no afu parti yere ode donc mo ku bulu nyoma anga parti akajo ajoro la faso barela wala sa an be minda ka kora jamana kono to ka fara ko to kana bola parce que président Tchombo ya fo clairement texte te bateau ni paria c'est parti kono sharia be ni sharia te bateau be ba ka hakilina la o de na ni bembaliya mais na bena ka fo sharia be ango bateau aka chala fe ni manga be dabla surtout président se objectif kuma ro faka kuma kono sa ko ka commission aussi depuis conférence nationale natena no ke kalo klitan fla kalo klitan sabatan nani pour que kalaje président sigi natena 600 anga miriao takadaka voilà ça président sigi manase kalo klin kalo fly parti kana chen je pense que hakilina inkai halibi amba ni be de ka donc a fo parti la joro de be et puis président ko ala ka dire donc fo mo ka limania na fara ko karsa bi blanye anga son na sonoma aka chala fe parti be sinsi cheni mumbe olugo dabla sanga kelen tara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden ma fatulenw ma bakuruba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangaɲini jɛkulu adema PASJ tɔndenw ani kanubaga fatulenw an dabama bɛ se ka u kaburu nɔrɔ cogo min seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ka dɛmɛ bɛ fangaɲini jɛkulu adema PASJ o sɛbɛntiyalan dɔ ye u yeli ye kɛnɛ kɔnɔ walasa ka kɔgɔninkɛ lajɛrɛba in n'an bɛɛ lajɛlen na ni dɔnkili duman dali Kalanzo min wele ko groupe scolaire La Lumière ale ye aka kalandenw nisodia minnu ye sebaya ta baki ani defula amawla dunia ka fɔ kalanzo yi serekulu min bɔra a la o tɔgɔ dara ko Munkuru Aja Maimuna Kone juma septembre kalo tile 27 a ɲajɛw kɛra musokunda ɲajɛ kɛ so kɔnɔ kalanden somɔgɔw ni lɔkɔli karamɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan jatew ye a jira k'a fɔ ɲinan gala kadara kɔnɔ groupe scolaire La Lumière a min ye maa 100 ani maa 80 ani maa 2 kalandenw na olu de baki sɔrɔ maa 40 ani maa 8 ye o ye defu sɔrɔ wa gwɛlɛyama ye kala yɛrɛ taabolo la an ka Amadu ka kɔrɔfɔw lamɛn Sadio Siribe ni Nuhumu Kone ka kuma galamani na. Suna u y'a invité kana bon u ye ne kɛ invité d'honneur ye k'an kana lycée Lumière mɔgɔw ka ɲɛnajɛ la vraiment a diyara ni denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ an y'u ye permanent la bi u ye bac de sɔrɔ u bɛna taa université la peut-être ninnu bɛna kɛ jamana ye mɔgɔba ye donc la ka jamana bɔ nɔgɔ la k'u ka famille bɛ nɔgɔ la vraiment ça fait plaisir k'u ye yan nɔ bi a kɛra nimisiwasa an kan ɲɛnajɛ diyara vraiment les parents sont là les enfants sont là tout le monde est content an bɛ dugawu kɛ minnu ma passé ɲina ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya olu ye diɲɛlatigɛ la k'a fɔ échouer ɲina c'est pas la fin du monde san wɛrɛ bɛ se ka passer mɔgɔ baden bɛ yen nɔ an ka ministre ani peut-être hali président dɔw minnu ma delila ka bac jɛ ou bien minnu delila ka defu jɛ mais bi o tɛ fɔ u ye élu dɔ min na a tɛ fɔ k'i delila ka bac jɛ ou bien delila ka defu jɛ an b'a ɲini tɔw fɛ ala ma minnu garisɛgɛ dɔ ɲinan bac la c'est pas la fin du monde u k'u jija an b'u dɛmɛ ni dugawu ye ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya u ye. ɲinan kɔni an ka année scolaire an y'a kɛ k'a ɲa kalan kɛra normalement an ye san bɛɛ kɛ ekɔlidenw u ma bɔ u ye kalan kɛ normalement fɛn fɛn kun kan ka k'u kunna maître y'a bɛɛ kɛ an yɛrɛ kalo 10 de kɛ olu ye kalo 9 parce que gouvernement ka ekɔlidenw kun bɛ retard la donc an obligera ka continuer kalan fɛ olu nɔfɛ fo ka taa bac ni DEF se donc an kɔni ka san a ɲana bon mɔgɔ damadama minnu ma bac sɔrɔ ani DEF sɔrɔ donc an b'a f'u ye u ka courage sɔrɔ bon n binna o tɛ baasi ye n tɛ wuli o de ko gɛlɛman ye voilà ni binna i bɛ wuli an fɛn fɛn filɛ kuma ne yɛrɛ min filɛ kuma na n binna n ka wulila donc an b'o ɲini bɛɛ fɛ ni Ala sɔnna an b'an jija san wɛrɛ bon an ye pourcentage minnu sɔrɔ 92% au DEF 82% au bac an b'a essayer ka améliorer ka taara 100% ma donc o kɔni o de bɛ an hakili la an commencera ka san préparer déjà. donc n b'u fo k'u waleɲuman dɔn n bɛ monsieur le directeur fo Mamadou Diakité n bɛ Kamara fana fo n b'u ka secrétaire fo madame Sogodogo Abi vraiment u ye n kɛ marraine ye a bonyana ma a diyara n ye bonya de don sinon fɛn ko tɛ foyi tɛ marraine caman mɔgɔ caman bɛ se ka choisi parents caman wɛrɛw bɛ yen mais u ye ne choisi a diyara n ye.
Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw ka Konowari jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu kura commission électorale indépendante CEI mɔɔw u y'u jɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ k'u kale k'a fɔ u na baara kɛ kalata labɛnni ka dara kɔnɔ ni jɛlen ɲa ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra ka bɛn ni juma septembre kalo tile 27 ye. Kalata labɛnni jɛkulu kura in kɔnɔ maa 3 o ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ RHDP lakaw ye. 3 ye fanga ɲini dɔn wɛrɛ mɔɔw ye n'olu ye fanga sinamatɔnw ye. 6 o ye forobatɔnw ye. 7 o ye fanga bondaw nɔnabilaw ye. Maa 15 ninnu y'u jɔ k'u kale jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛma ɲɛkɔrɔ n'o ye Mamadu Kone ye. Mamadu Kone y'a yira u la k'a fɔ u kɛko min ye nin ye kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔmaw ye. U tɛ kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ bilen u ka fanga ɲini dɔnw jɔ a la. U bɛ a kɔnɔ de k'a fɔ u kan ka baara kɛ ni jɛlenya de ye ka se ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati danaya min dara u ka se ka a mina fa. Ko kumana min ye u ka baaraw ye u ka dɔn k'a fɔ baarabaw de don. Fanga ɲini dɔ minnu bɛ fanga sinamatɔnya bina k'u ka i n'a fɔ Ari Kona Bedi ka fanga ɲini dɔ PDCI ani Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien fankelen min ngamɛ ko ni Gbagbo tɛ comme dans Shiro. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛna don forobatɔ dɔw fɛnɛ ma sɔn ka don ka sabu kɛ ko kalata labɛnni jɛkulu kura in k'a nu dulonnen don fanga la kojugu. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna PDCI ɲɛmakɔrɔ min ni o nana RHDP la kɔsada in na ni o taara k'o kɛ kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔma ye RHDP lakaw fɛ o y'a yira k'a fɔ ale t'a ye o ye cogo in na. Musolaka wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko Henriette Lagu ka bɔ GPP kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ale fɛnɛ musolaka in ka surun Alassane Dramane Ouattara la kojugu ko bari sabu ka da kan ko Alassane Dramane Ouattara tun bɛ munumunu nzalo min na Nzi mara la ni o ye bawulenna ye ko musolaka in kun b'a nɔfɛ ye nka musolaka in y'a jira k'a fɔ ale man ka filɛ n'o filɛla ye Alassane Dramane Ouattara munumunu nzalo min na kɔnɔ in na ale yɛrɛ ye kɔnɔ in de dɔ ye o kumana ni jamana ɲɛmaa taara i ka kɔnɔ na k'a ka i ka ye ko kumana ko mɔɔw ka ye ni o yela ye ale ma basi ye o la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ Konakirikaw fɛ ɲinan ye a sanda de ye ni tiɲɛ o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaakɔrɔ binnen ka to fanga na ni o ye Lassana Conté ye. Surasiw minnu ye fanga ta n'a ɲɛmaaya kunbɛn Musa Dadis Kamara bolo. Tuma min na ni a y'a yira k'a fɔ a b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni o ma bɛn fanga sinamatɔ ɲɛmaw ma fanga sinamatɔ ɲɛmaw kɛlen ka taa ndolati kɛnɛ minɛ k'a fa dew k'u b'u ka nisɔngoyaw jira. Marafatigiw kɔni donna u tula k'u sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ maa caman de fara a se dɔw ko maa 100 ani maa 50 ani maa 7 bin kɛra musolakaw fɛnɛ ka tilekan dirindiri. Musa Dadis Kamara min ni ale yɛrɛ bɛ tunga fɛ ka sabu kɛ ko in kɛ ani a ka lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Abubakar Tumba Jakite ye n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ f'o ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin a mɔ ka joge a kunkolo yanfan fɛ. A taara furakɛli la Maroc a ma don Laginɛ Konakiri bilen u sina ka engagalo ka taa ni a ye Burkinakaw fɛ ni ka taa a bila ye kalata kɔni labɛnna bawo Faranjɔrɔ fanga kɛra Musa Dadis Kamara kɔ nka Alpha Condé n'a ni bi cɛ layidu kun taara k'a fɔ maa minnu niw tiɲɛna kiiri na sigi sen kan ka se ka ko kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na o ko fɔ ni bi cɛ o sen tɛ ka kɛ o de kosɔn n'a ma ɲa k'a fɔ nin ye a sanda ye. Maa minnu ni olu ni tiɲɛna u somɔgɔw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ hali bi u mago bɛ wulikajɔw ni cɛsiribaw la jango kiiriw n'u bɛ se ka don bari sabu ka d'a kan maa 13 minnu ni sigasigana bɛ olu kun kan k'a fɔ olu nɔ bɛ sɔn ka ye mɔɔw fali la Musa Dadis Kamara b'o la ka fara Mamaduba Toto Kamara kan ni o kun ye jamana ɲɛmaa danga ye wali kelen Musa Dadis Kamara ka danga ani Abubakar Tumba Jakite min ye mugu ci Musa Dadis Kamara yɛrɛ la. Maa 7 dɔrɔn de datugulen don ko kunkɔrɔ a tɔ bɛɛ bɛ fiɲɛ na. Jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ni maa min bɛ ka ye i n'a fɔ ko in kɛli tɛ u mɔ ko kɔni ye filiden ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min bɛ Laginɛ Konakirikaw fɛ ni a ɲɛsin bɛ kiiriko mɔ a ko bari sabu ka d'a kan ko labɛnw sabatira kabini san 2017 ko labɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a tɔ ye fɛn min ye sa o ye kiiribulon min ni o ka kiiriw bɛna ja tigɛ ye n'o ye cour d'appel ye o dilali bɛ sen na ani kiiri ɲɛmaa minnu fɛnɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw n'u don ko olu labɛn tɔ de tora n'o tɛ k'a fɔ ko kiiri in tɛ sigi sen kan ko a sigitɔ don sen kan.
Senegalkaw fe maa bɛ se k'a fɔ farafinna tile bɛ y'an ba jamanaw na misiri min ka bon ni misiri bɛɛ ye o de jɔra ye ni ka laban ka kurubongari ka bɛn ni juma septembre kalo tile 27 ye Dakarkaw fe an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni misiri belebele min n'a jɔra ni u kama ko Massalikul Lajinna maa minnu ka kɛwale do muridilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Sheikh Ahmadu Bamba Mbake maa minnu bɛ o kasira kan olu de ye nafolo bɔ ka se ka misiri jɔ san 7 a y'o de ta nafolo min ndona a da fɛ sɛfawari miliyari 20 ɲɔgɔnna do maa ba 30 ɲɔgɔnna a b'o de ta silamaw la ka se ka alabatow bolo da a kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Macky Sall yɛrɛ ni o ye jamana ɲɛmaa ye ka bɛn ni juma ye a y'a ka nisɔndiyaw jira wa jamana ɲɛmaa kɔrɔ fana Ablaye Wade ani min di ɲɔgɔn kan fɔ u bɛɛ lajɛlen jɛra ka juma seli misiriba in kɔnɔ lakana tigilama 1600 de bɔlen kun do ka lakana sabati fa bɛɛ lajɛlen la. Algérikaw fɛ nin ye a jumakun 34 de ye denmisɛnw bi bɔ ka mankan ci fa bɛɛ lajɛlen la ko fɔ maakɔrɔw ka taa ka bɔ fanga na minnu ni Abdel Aziz Bouteflika jamana ɲɛmaakɔrɔ jɛra a barata olu dun ganbɛ ko fɔ u ka kalata labɛn décembre kalo tile 12 nata juma tɛmɛnen Algérie fa bala Alger denmisɛnw sɛbɛkɔrɔ bɔra u dalaka kun ye fɛn min ye kalatɛ ta kalatina ta an tɛ jɛni nin n'a ɲɔgɔnna kalata labɛn dɔ ye an ye kalata dɔ bɔ a mɔ ni o ye Abdel Aziz Bouteflika ka mandan sabanan ko ye furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmaw labana ka min mɛnɛ bolo da an y'o fɛnɛ bɔ a mɔ wa nin min natɔ fɛnɛ filɛ an na nin mɛnɛ bɔ a mɔ maa filaw minnu y'u kanbɔ ka fɔ u na jamana ɲɛmaaya ɲini minisiri ɲɛmaakɔrɔ filaw u ye olu bɛɛ lajɛlen ta u tɔgɔma ka fɔ u ti jɛni u ka jamana mara ye nin jumakun 34 in senfɛ nɛgɛ ɲɛ 17 bi taa ndana gosi ni sanga 30 ye kuma min lakana tigilamaw donna u tula ka u caca. Camerounikaw fɛ Paul Biya kungɛlen kun do k'i murukuru dakoya ka fɔ sigi ka ko fɔ ko kuma tɛ kɛ ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu murutilen do ko fɔ jamana ka tila jamana anglais kan fɔma yɔrɔ mɔw a namɛji dɔ kɛ a ka minɔ ka jira k'a fɔ sigi ka fɔ ba o bi kɛ Cameroun duguba la Yaoundé septembre kalo tile 30 ka taa se fɔ tile 4 mɔ wa sigi ka fɔ yin yɛrɛ a n'u bi don minisiri ɲɛmaa fɛ ni o ye Joseph Ndionga Ngute ye nka kabini kele anglais kan fɔ ma yɔrɔ ma ɲɛmaa caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ i sen tɛna ye sigi ka fɔ ba in na ko bawo ko walasa sigi ka fɔ ba ka kɛ fɔ u ka maa minɛnenw ka bila kelen filanan sigi ka fɔ ye n'a ma ɲa ko a bɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni maa tɛ se ka a yɔrɔ jateminɛ k'a k'i ka yɔrɔ ye o kɔrɔ ye yɔrɔ wɛrɛ ka lajɛ u ka taa sigi yɔrɔ min a kana kɛ fanga ka fa fɛ ni o ye Yaoundé yanba ye Marc Barreta ni ale ye anglais kan fɔma yɔrɔ ma murutilen dɔ ye n'a ka wulikajɔw ka ca kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ réseaux sociaux jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ale sababu la u sera ka maa ɲɛma dɔw sɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka ye sigi ka fɔ kɛnɛ kan nka maa min ye Babu Sendigi ye jamana fɛnɛ tɔgɔ la o y'a a yira k'a fɔ u ka dasumusumuniw kɛra sababu ye k'a yira u la k'a fɔ maa bɛ maa la olu dɔw ka laɲini de ye jamana a mara cogoyaw ka yɛlɛma anglais kan fɔma yɔrɔ mɔw hali ni u ma kɛ u dama jamana ye yɛrɛta suguya dɔ bɛ yen wali kelen mina dɔ ka bɔ u ye u ka mara bɛ se ka sabati min mara bi kɛ to fédéralisme dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ anw b'a fɛ k'an yɛrɛ ta de o kumana nin jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya bɛna ɲini a y'a maaden ni fanga cɛ maa min ye maa nɔgɔn ye nka kabini kelen a y'a maa 16 minnu ye anglais kan fɔma yɔrɔ maa ɲɛmaw ye olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna ye a sigi ka fɔ kɛnɛ kan. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni Ameriki jamana kunnafoni ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates u bɛ wuli ka jɔ min na jamana ɲɛmaa Donald Trump nɔfɛ u bɛ ka ko in sɛbɛkɔrɔ gan a nɔfɛ u n'an bɛ a jira k'a fɔ u b'a fɛ a ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ Mike Pompeo a ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ta k'u bila sénateurs ka bolo kan ka sabu kɛ u mago bɛ kunnafoni ninnu na kunnafoniw tɛ dɔ wɛrɛ ye Donald Trump nɛgɛjuruku bɛ min n'a y'a banba juillet kalo tile 26 ani Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ n'a kun bɛ ka ɲini o fɛ o ka Mike nga fɔ Joe Biden na coroncogo ɲini a ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ o de kun bɛ baara dɔ la o n'a ka cakɛda gazi bɔ nasiraw kan n'a kɛ ka dunkojuguya dɔw kɛ janko o bɛ se ka mangoya jamana kuntigi sigi kalata ma na kɛ fɛn ye ani ni ɲɔgɔn cɛ
aya ni bɔkɛrɛw kalama ko in b'o de nɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mike Pompeo fɛn min ɲini bɛ a fɛ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates wasadenw fɛ sénateurs aya k'a fɔ a ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bila u ka bolo kan u y'a yira la k'a fɔ n'a y'i kuru kunnafoniw ka bɛɛ ko y'a kɛlɛ ye ka faso janba ko barisabu ka da ka Donald Trump a ye nin min kɛ nin ye bɛnkan b'an ka taabolo dɔ tɛ hakɛ jamana taabolo tɛ ni kalata ma ɲa ko a bɛ kɛ jɛlenya de kɔnɔ nka kabini kalata ma se est-ce que an bɛ maa min na k'a fɔ ne n'o tora ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ sɔn k'e ɲɛkɔrɔ dɔ ta e ka bi ka bɛnbɛn bɛɛ tigɛ o kama dibidibinin dibi la ka se k'o mangoya jan ko kalata la an ma na ɲɔgɔn sɔrɔ o ka se ka mangoya e ka sebaya ta k'o ye namara ye kɔrɔ o kuma na olu kɔni b'a fɛ Donald Trump ka jigin ka bɔ fanga na de ko in kɛ man di ka sabu kɛ wasabulo kɔnɔ ne o ye sénateur ka wasabulo ye Donald Trump ka fanga ɲini dɔ maa de ka ca ye o kuma na n'a kɛra bolokɔrɔta ye aya les démocrates n'u y'u bolokɔrɔta ni républicains y'u bolokɔrɔta u bi caya ni les démocrates ye nka démocrates ko k'a dabɔlen don fɛn kelen min kama a kun de ye kalata bɛ taa se kuma min o k'a sɔrɔ tɔ tɛ Donald Trump yɛrɛ la bawo nin n'a ɲɔgɔnna mangutuma na to ka boli a kan ka taa se kalata kuma ma ni maa bɛ kalata a ye i na i hakili jagabɔ siɲɛ caman yanni i k'a kɛ ka sabu kɛ danayama tɛ maa min bɛ nin n'a ɲɔgɔnna bɛnbɛn bɛ labɛn a ɲɔgɔn dankɛ ɲɔgɔn kama maa man ka fɔ k'i bɛ kalata o ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka foli ni waleɲumandɔw lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherif la TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ ani Mamadu Ben Sherif Sumano bi ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ tiɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma